Ah, cioè, e si può non mettere sa su Duro? c'è maggia moto la ciò la no ciò vai ni ka kene ciò vai la ka di qui ti sai mo c'è ne maggia moto la akumina ne tampone de kwa akumina do ne woro franchise me se baro ne mi ke kwa ne nsi pangalen da gudoro ko to ka pangalen da gudoro ko to e da luka di gudoro Ora ma non mi fadi. dali luka di Ito ko da. ni da luku te je me woro fa O dunguna de. To fina tumi ka ne su. Abi kan su gudoro na. Ne shina ka virgin ke doron ka virgin ke doron. Ya su. Ko nu man no de. Ite nege shegoni. oui Ite betul. Kini te digmene so. la ini no bere la tige du Chendu. Aha dengan klubina. Sura yang wele lu para bana bara eti mu yara gala pula problem ne ba kalu flat ndala ngo amandoro como bara bana ne ba kalu flat ndala ako sa muzi ne problem do ngana tani musu yara ndala sura O kan ke de re. ko ma ko ali ado ne sa do ga juruba ala de basa itu salah wala e banga ga wala Ah ndinga o gele. fa sere bale ga barala sau su fere no ta do ba ke chuo chuo so ka ta do sura ado ndenge abenya na ba shivera mano boy ebe se ga ta come ebe se ga ta bubu jam fe bale ni shivera mano de ebe da le ni so fere shivera ka ne mi ke shivera la ne mi ke shivera la aja sange samba me ta bubu se nyanyi ni ga boy ta bubu se nyanyi ne ni padra mo no bla ka ta padra ki la samba la padra ibara na tara kliga pe ambora du mono kana come achiko na gachi anda na ye kuna ga tewi ko ra ne tewi ma du na ne ati ya na misu una sara misu ne tewi le adamje ne na ko ne ma ko na ga verbe sanawo ko asro ga ti da ne mo ngwa mango afana ba ko na ga misa mo very man ko ko la ba ba ga minute ore ma soma ko pere akala akuna su ku ga ne ne te mo se me enya bole da dem so ni fe sura o tsa ga Gordo. na tsa ga so mo Gordo. ni chola na tsa ga so Gordo yera be. Gordo. Jeno na kulli mu ni ya de me Gache. mo mo sa kan tanya na Gache mo kan la nin dala kuma na. Nin dala kuma na ta mu ya. ta bubu kere na ta nunu chorwa no ke kana chorwa no ni chorwa kulo sharu ni kulo sharu de kasa sai ga problem ni chorwa kulo sharu no de ya nya sura anda ma do ala bo akanya bo anda kana dice bo super ke ay tampone akuna tampone ko dice di da lute ko Ibara shore no e fadi. ala dangani kere cenin blara jarane Ajari. cenin blara jarane Jaibi cenin to te ta do no mo ga kare ko cenin yewo ye mvumba benda na be moto kilo mo Ma ko e fam. ko wati do la aka moto ma ko Ha? aka mo bli ma mba ne ga na Ni le na flu de mo ko ki. akara tsuri Afa kana to itu. era ti ne kumbolo ne do ja ite ne do mo so ne na ko chian kundu donc saudere ne ko e bole ne ko Nan fugi de do. ta ga fam ne be na nga patron bla yoro me na ne ga so ro ga ja bo su ko ne na ba ko ne ga na sini mobile ne be na mobile jodala ere nyana ne be do so ko na ga da du jira ne so ga bo ni
mais est-ce que ne delila k'e tulo kɔrɔla tɔɔrɔ waati ne kun nana I b'a dɔn blague de kun don quoi dɔrɔn blague yɛrɛ a ye dɔ farala contrat kan komi a kan ka taa Canada yɛrɛ ko an bɛ se ka taa voyage la ɲɔgɔn fɛ tiɲɛ yɛrɛ la ale ma chauffeur sɔrɔ a dara mun na nin ko in kɛra cogo min nɔ b'a la donc n nana lajɛ n'a sɔrɔ nin bɛɛ ye nɔ aw yɛrɛ kun dalen don ne la walima n'a kun dalen tɛ ne la ne bɛ fɛ k'o dɔrɔn de kɛ n'a tigi ma malo ne bɛ fɛ ne ka cɛkɔrɔba ninnu ye kulo sariw ni cɛkɔrɔba ninnu ye kulo sariw de ye an ma malo wa wala a cɛ a b'a kɛ ten cɛkɔrɔba ninnu ma kulo sariw de don quoi Ala sɔnna ma wala a cɛ ala k'i ni patɔrɔn kan fɛ Ala sɔnna ma wala Ala ka mɛn a cɛ a b'a kɛ ten ni cɛkɔrɔba ninnu to ye dɛ cɛkɔrɔba ninnu ye sugu belebele a faamuna sisan n y'a faamuya a cɛ ni ye n nɔfɛ mɔgɔw dɔn sisan wala n y'a faamuya a cɛ o kɛlen don ka minɛ bolo ma ne kun ka di n ye dɛ cɛkɔrɔba ninnu a ma ya a ma malo a kun ka di ne yɛrɛ mɛ latigɛ de a ma malo wa ne y'a fɔ cɛni kun ka di n ye dɛ mɛ latigɛ de waati dɔw la i y'a ye mɛ n'a bɛ to ka na ni wari ye a ka taa Canada tɔgɔ in na n b'a dɔn wari bɛ na ala mɛ i ma malo fitinin ya i ma malo a ye wa a kɛra baara ye an taara an ka mun kɔni a kana bin mɔgɔ ka taa sa n ka sira fɛrɛ kɛ ka taa n bɛ taa n ka sira nɔfɛ est ce que an tɛ sira kɛ kini ne yɛrɛ b'a fɔ Ala mana ko min kɛ mɔgɔ se t'a la n teri kure kama fa